Ne se usati koko bon bi ame kene min ga ame kati koko gol so ko kene de kan alibi sana nga kuma ame malati yɛrɛ ame fofolo iga wuli ga jola jamana joko la ani sigida ko la ono bolen ngo amanga dugutigi fo kan chef de religieux bɛɛ lajɛlen fo kan la yala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo bon tɛmɛnen kɔ ka boyi tɛnɛ tɛmɛlen wuli ga jɔ kɛra ka da mun kan parce que kɔkɔ école c'est ati comme si a tagamali man nɔgɔn ka da ka botopoto ni jiw bɛ fan bɛɛ fɛ sosow bɛ fan bɛɛ fɛ bon denmisɛnninw tɛ se ka kalan k'o kan bon an nana ka n'a ye bon parents d'élèves yɛrɛ nana dɔw nana ko f'olu bɛ ka commencer k'u denw yɛrɛ bɔ kɔkɔ école la ko parce que ko vraiment ko ni den yɛrɛ ko ni den bila a ka kɛlen don k'i bɛ ka n'a bila ɲaman sunungu kan bon maa se tɛ maa la bon an bɛ fɛn o fɛn na sisan an bɛ wuli ka jɔ min kɔ an tɛ dɔwɛrɛ foyi de kɔ vraiment jamana in bɛ se ka basigi cogoya min na jamana in bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o ni an bɛ furancɛla faga min na ala bɛ se ka jamana in tali fanga d'olu ma cogoya min na an b'o baaraw de kan bon tɛnɛ tɛmɛnen an ye video dɔ poster o bɔlen o dugusɛjɛ an ka mɛrilakaw dɔ bɛ yen n'o ye premier adjoint n'o ye Abubakar Tarawele bon a bɔra ka fɛngɛ dɔw fɔ k'an ka bɛn kelen mɔ k'an k'an sigi ka dɔ fɔ bon olu ye média kan kumaw ye parce que a y'a jira k'a fɔ ko CCS ko sani ka wuli k'i jɔ k'i ka tagasiraw bɛɛ ɲini k'u dɔn bon kelen an fana y'an ka CCS an y'u wele n'o y'a sɔrɔ u ni mairie ni ɲɔgɔn cɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ mun bɛ u ni mairie ni ɲɔgɔn cɛ mairie bɛ k'a d'u ma wa ou bien mairie tɛ k'a d'u ma wa an y'o ɲɛɲini u bolo bon ɲɛɲini kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ vraiment mairie tɛ ka foyi kɛ an ka CCS ye parce que à chaque fois an ka CCS olu de bɛ mobiliser u bɛ wuli ka don sigidala mɔgɔw kan pour que école ko in a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na o n'a bɛ se ka kɛ maire école ye Kati Kɔnɛ yan cogoya min na o y'olu ka baaraw ye bon an yɛrɛ mun filɛ yɔrɔ min na nin ye tan vraiment an bɛɛ bololabaarakɛla de an bɛ ka an ka baaraw de bila denmisɛnnin ninnu kama pour que u ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ cogoya min na i b'a fɔ jamana in yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya tali dɔw y'u jeli di cogoya min na k'u ɲin di cogoya min na pour que bi an bɛ se ka kuma cogoya min na bon jagoya an fana ko f'anw ka denmisɛnnin dɔw ka kɛlɛ kɛ o tɛmɛlen kɔ an kɛlen ka CCS mɔgɔw ɲininka u ye prévu dɔw yira parce que maire bɔra ka kuma mun fɔ k'a fɔ ko u bɛ ka président wele u tɛ k'a sɔrɔ ko ni ko président ye mandat dɔ devis signé président ye devis min signé ko président bɛ ka wele o wari tɛ ka se ka sɔrɔ bon a da ma to wari in sɔn mun na bon devis in yɛrɛ filɛ an ɲɛkɔrɔ yan nɔ devis in ye 584 100 a bɛnn'o de mɔ mais CCS yɛrɛ ma o devis kɛ mairie mɔgɔw de nana k'o devis kɛ o devis yɛrɛ filɛ nin o bɛ bɛn 584 100 francs CFA mɔ mairie de nana ka na devis in kɛ o ye président wele ka taa k'a k'a signé a y'a signé bon bɔlen kɔ président kɛlen k'o signé sisan bon o y'a fɔ président ye ko u tɛ se ka 584 100 francs CFA k'u tɛ se k'o di u y'a mandaté k'a kɛ 200 000 francs ko président ka taa perception na ko k'o labɔ k'u kana ko ka cour dilan n'o ye bon ne balimaw an bɛ min kan an bɛ tiɲɛ kɛnɛ de kan an tɛ se ka nkalon foyi de tigɛ yan tiɲɛ kɛnɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye CCS ye baara min yɛrɛ kɛ parce que mairie ko k'ale ka lasigiden ye CCS ye yan an tɛ CCS défense ta dɛ an m'u ni mairie bɛɛ kɛ kelen ye mais an ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ an y'a ye vraiment CCS jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔba kɛ Kati école ko in na kɔkɔ école ko in na. Ne ye Sulemani Kone n ye kɔkɔ ka ye puis n bɛ jeunesse représenté nin kɛnɛ in kan yan. Filɛ nin ye Kati kɔkɔ école ba de kɔnɔna na État ka école min dira kɔkɔkaw ma an b'o de kɔnɔ nin ka bon gɛlɛya caman b'a la gɛlɛya caman yɛrɛ b'a la ka sabu kɛ n'i ye cours kɔnɔna in lajɛ ji de bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ donc ni denmisɛnninw tɛ se ka accès sɔrɔ ka don classiw kɔnɔ o ye kelen filanan classiw état man ɲi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ table ba ninnu ni fɛn ninnu ani muruntunu donc olu ka ca classe kɔnɔ bon an ye welewelemadaw kɛ ka se yɔrɔ caman fana la pour que denmisɛnnin ninnu bɛɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn fɛ ka kalan kɛ mais an y'a ye an k'o laɲini ninnu si ma se ka waleya parce que o laɲini ninnu dɔw fanba tun ye an taara académie na ka taa CAP la donc an y'a lettre adressé préfecture la donc a lettre di mairie la
tout ça pour que école bɛ se ka ta ɲɔgɔn fɛ parce que an ye nin wulikajɔ ɲɔgɔnna kɛ le 6 décembre 2021 kɔgɔ tun bɛ nin wale ɲɔgɔnna kɔnɔna na n'o ye ji bɛ poyi de ka ekɔlidenw bali ka don kilasi kɔnɔ donc an ye wulikajɔ kɛ ka se mairie ma maintenant mairie nana donc o y'a sɔrɔ ɲama dɔ bɛ yan mairie y'an dɛmɛ o ɲamaw cɛra donc porte dɔ tun bɛ yen u ko ji bɛ don o fɛ o porte ninnu olu y'olu labɛn mais u ye SOMAGEP mɔgɔw wele ka na SOMAGEP mɔgɔw ko ji bɛ bɔ dugu jukɔrɔ de mais ciw cilen tɛ donc k'u ka disposition ta olu kama bon an y'a to ten dugu jalen maintenant denmisɛnninw donna ka kalan kɛ maintenant ɲinan tuguni o problème kelen an ni mairie ye wulikajɔ min kɛ a bɛ siɲɛ 3-4 bɔ fɛn min tɛ taa fɛn bɔ kɔ donc mairie tɛ fɛ ka fɛn bɔ an wulila donc an ser'u ma an k'u ma n ko bon denmisɛnnin ninnu u tɛ se ka don ka kalan kɛ en tant que ni situation ninnu n'u ma a lajɛ parce que an fantanw denw de bɛ a kuma dɔ bɛ a ka girin mais tiɲɛ don ni min ye dɔ sɔrɔ o tɛ a dugumamɔgɔ lajɛ i bɛ mɔgɔ ta k'a bila i kunna k'a bonya k'a karama mais o tɛ k'a ka fisa ni e ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen bi n'o o ye an ka mɛrilakaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ katikaw de ka danaya b'u kan o danaya kelen kɔnɔna na o de y'u se mairie la bi u b'u ta sira dɔ parce que o fana sera ka kalan mais n'i ye o fana kalan ta k'a lajɛ jamana ka jɔdaba b'o la donc n'i y'o ta k'o lajɛ bi ko jamana y'o d'olu ma kati mairie donc k'o de dɛsɛlen don bi ka wuli ka jɔ kɛ pour que kɔgɔ denmisɛnninw bɛ se ka don ka kalan kɛ ne bolo maloya la ko de don. tɔgɔ Jango n jamu ye Tarawele ne bɛ kɔgɔ jeunesse kɔnɔ ne yɛrɛ ye kɔgɔka ye bon an bɛ Mali acti mɔgɔw an b'aw fo fɔlɔ an bɛ an ka dɛmɛbaga jɛkulu an bɛ bɛɛ fo an ka weleweleda ka lase kɔgɔ ekɔliden kɔrɔw ani kɔgɔ setigiw tiɲɛ na an bɛ weleweleda kɛ ka lase a bɛɛ ma ka dɛmɛ ɲini u fɛ CGS b'a ka baara la mun y'a kɛ ka kɔrɔ halisa an bɛ dɛmɛ ɲini mɔgɔ caman kɔgɔ ekɔliden kɔrɔw mun bɛ yen u k'a lamɛn u b'a lajɛ u b'a essayer u ka dɛmɛ kɛ olu yɛrɛ k'a lajɛ u fana se ye mun ye kɔgɔ ekɔliko la olu tɛmɛna yan fɛ cogo min u fana k'a lajɛ u kɔw ani u denw ni u mɔdenw mun bɛ yan olu fana ka se ka dɔ kɛ i b'a fɔ olu filɛ jɔyɔrɔ min na bi o tigiw fana ka na u kɔmɔgɔw fana ka se ka yɛlɛn k'o jɔyɔrɔ sɔrɔ an b'o de dɛmɛ ɲini u fɛ mɔgɔ caman ye dɛmɛ kɛ mun bɛ Mali kɔ kan mun bɛ Mali kɔnɔna na yan nɔ a caman ye dɛmɛ kɛ ekɔliden kɔrɔ ninnu caman ye dɛmɛ kɛ a tiɲɛ na an b'u fo mun m'a kɛ halisa an bɛ olu wele tuguni u ka u tɔw lajɛ u fana ka dɔ kɛ u ka belebele kɛ kɔgɔ ekɔliso mago bɛ dɛmɛ la yɛrɛ kalan tɛ ka kɛ depuis ekɔli taara denmisɛnninw ma don kilasi kɔnɔ depuis ekɔli taara kɔgɔkaw ma don kilasi kɔnɔ vraiment u b'a lajɛ u ka u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na fɛn dɔw bɛ yen nɔ fadenya dɔw bɛ yen ɲumanya sira kan n'i y'a kɛ a bɛ yɔrɔ développer n b'a fɔ ko ka fadenya kɛ k'a kɛ ni juguya ye an b'u ɲini ɲuman kɛnɛ de kan olu tɛmɛna an fɛ cogo min na u kɔmɔgɔw fana u k'u hakili to olu la olu fana ka se ka kalan kɛ ka bɔ nɔgɔ la o cogo la o kalan bɛ se ka kɛ cogo di jɛya ani sanuya kɔnɔna kɔnɔ n'olu ka dɛmɛ nana k'a di CGS ma CGS fana se ye mun ye ka lase ekɔliso la CGS bɛ se fara o kan fanga bɛ caya ni fanga cayara a bɛ bonya ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ vraiment an bɛ welewele kan na se halisa kɔgɔ ekɔliden kɔrɔw ma kɔgɔ faamaw ma kɔgɔ sotigiw ma halisa u k'an dɛmɛ halisa an ka se ka kɔgɔ ekɔliso